Fɛn ninnu ma bugunnatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko Direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw ta la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ, min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ, baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye ntɛnɛn ye, tubabukalo ale tile 13 ye bi ye, n'o ye juillet kalo ye san 2026, an bɛ o kɔnɔna na. Sɔgɔmada in na, an ka baabu bɛna na taa n'an ye Aguelhok wolomasiri tabaw ye wulikajɔ min kɛ yen Anefis kɔnɔna na. Halisa mɔmɔliw bɛ sen na. Banbaanciwale ni walekɛbaaw taara ka minɛn minnu to, a dɔw bɛ ka tɔmɔ hali bi. Tɔnbɔkutu zandaramu, olu ye ɲɛjɔyɔrɔ kura sɔrɔ, n'o y'u ka défilé kɛyɔrɔba ye, an'u ka camp kɔnɔna baara dɔw kɛra o la. An na taa Tɔnbɔkutukaw fɛ yen. Fanfare nationale, n'o ye génie fanfare ye, olu fana kalansen sigira olu fana kunna. AES wolomasiri tabaw ye sɛbɛn sɔrɔ sa, sɛbɛn b'u yamaruya sariya ko ta nasira fɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ. Baara in kɛra Burukinakaw fɛ yen o waati kelen na. Farafinna kelenyatɔnba jɛkulu ɲɛmaa, n'o ye commission président ye, ale bɛ taama la Mali kɔnɔna na yan. Kunun surɔ 13e arrondissement polisiw tun bɛ baara belebeleba la. Baara in kɔni a kuncɛra, nka a ko ma nɔgɔya kosɛbɛ. N'Ala sɔnna a ma, an na dɔ fɔ a la sani an yɛrɛ ka tila ka se yen k'an bolo da a ko bɛɛ lajɛlen kisɛ kan. Falaye, maa kɔni sara a ko la, nka an ka maaw Ɲagate ani Jara ka maaw Moroka, u ye baaraba kɛ kununko dɛ, belebele yɛrɛ. Falaye, keleya man ɲi dɛ, keleya man ɲi, keleya man ɲi, keleya ko don. Musow tɛ se u dusu kɔrɔ sisan. E ko muso fa ma ban, a ma kɛ cɛ fa ye sisan sa. Aa Falaye, nin tɛ a siɲɛ sabanan ye an bɔra mun kalama an ka marabolo kɔnɔna na. Kamalennin min bɛ yen ni ale bɛɛ da baki la ɲinan, Falaye, Gundamuka don, donbolow kɛra yen, jamana ɲɛmaaw sera u ma a ma u ka so ka waleɲumandɔn k'a ye. An yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn, n'o ye an ka petini ye, n'o ye ɲan ye, ale fana a ye bolofara fara min ye kunnafonidi baara kan Falaye, jago, boulangerie, ale ni restaurant ɲumanw Kayikaw fɛ yen, a y'olu sigi sen kan. An na dɔ fɔ o fana na. Min ye Kɛrisiyanekaw dusu kasilen don han, u ka jibondon bɛ dilan ni panneau min ye, dɔ fana taara Ala minɛ k'o bɛɛ suwa suwa. Wulikajɔw bɛ sen na sifinnakaw fɛ Yoroso. Sanji ye nali min kɛ nin ye Falaye, a diyar'olu ye kosɛbɛ, sabula jitɔn yɔrɔ dɔw fara yaasa nakɔ misɛnninw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na, ani tiga ni sɔw ka se ka olu ko ka ji kɛ olu kɔrɔ, komi olu wuli ka teli. O baaraw bɛ senna yen marabolo kɔnɔna na. Jelikaw fana fɛ yen, wolomasiri tabo ye takari forobamugu la ye. N'Ala sɔnna a ma, nin y'an ka kibaruya la belebelebaw ye. Seku Tayiru Ayidara, k'an b'a fo k'a waleɲumandɔn Tubakurakaw fɛ yen. Seru Sako, monsieur le maire, Jalafarakaw ka maire Sajola mara la, k'a fana fo. Siriman Bacili, k'a fana fo. Min ye Mane Saka, an bɛ Mane Saka fo yan. Ale tun bɛ sigida naani na, a tɔgɔ ye di, délégation spéciale tɛ yan, ale tun y'o maire ye sigida naaninan kɔnɔna na. Nka nin waati na, olu ka baara banna pewu. Monsieur le ministre le génie Thierno Oumar Hass Diallo, k'a fana fo sɔgɔmada in na yan. An tɛ ɲinɛ min ye Bayibakɔ mairie de district kɔnɔna na, ka taa se Sori Kɛmɛso ma, Amadu Gasama, ani an yɛrɛ ka musokɔrɔba, n'o ye Jaba Sidibe, tanti Jaba, k'an b'a fo Salilakaw ka sigi la, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Falaye, an ka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ Banankɔrɔ, Kulubali, Ala y'a ka kalifa minɛ a la. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. San o san Falaye, cɛkɔrɔba in bɛ sɔ bɔrɔ kelen bila ka na di ne ma. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Bala yɔrɔ jan, k'ale fana fo Wolosobugukaw fɛ, donsoba den don, k'alisa k'u ni cɛsiri. Nin ye an donkan ye sɔgɔma in na. Falaye, ko san dɔ la, Musa Tarawele, a tun b'a ka marabolo taama na, a taara Kucalakaw fɛ. N y'a dɔn a ye ekɔli karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Ekɔli karamɔgɔ dɔ, o ka kuma fɔtɔ, o ko ko basa bɛ min sɛ fɛ. Musa y'a ɲininka ko jɔn ye basa ye? Ko ale. Ko jɔn ye sɛ ye? K'ale yɛrɛ kɛ. Ɛɛ, o ekɔli karamɔgɔ in tilalen kuma na, k'a ye duuru don fiɲɛ na ka taa. Falaye, o de la ko n'i bɛ fɛn o fɛn fɔ, i k'a fɔ k'a bɛn bɛrɛ la, i k'i hakili to a fɔcogo n'a fɔkan na. Nka bi bɔlɔlɔ ye o bɛɛ tiɲɛ. Falaye, i b'a bila minɛn min kɔnɔ, u b'a ta ka bɔ o kɔnɔ caw ka taa hakilina ni miirina wɛrɛ d'a ma, walima k'i yɛrɛ kumakan ta k'a yɛlɛma k'a kɛ ko ye f'a bɛ kunko s'i ma i sigilen. O la sa, sɔgɔma in na, an b'a fɔ an dɔgɔninw n'an baarakɛɲɔgɔnw ye, an k'an hakili to an yɛrɛ la, janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Falaye, n bolo bila n k'i sɔn, o tɛ maa ɲumanya ye dɛ. N y'a f'i ɲɛna ko fɛn bɛ maaw bolo, o t'u bolo, o t'u bɔ, i k'i jigi kɛ Ala ye. Sɔgɔmada in na, Mali, Alizeri k'u ye jeni kɛ u koliji la yaasa min ye lafiya ni basigi, dugudenw ka taa ni ka segin, o bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Mun nana ni nin waleya in ye nin waati laban in na? Falaye, kalo 15 de ye nin ye, Mali ni Alizeri k'u furukufurukulen don ɲɔgɔn kɔrɔ. Ko in daminɛna min ye, Mali ale y'a jira sa san 2024 ko bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔla Alizerikaw fɛ yen, n'o bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya sinsin na Mali jamana kɔnɔ, ko ale t'o la bi, a t'o la sini. Min ye général d'armée Asimi ye, A n'a tɔw y'a jira sa ko min ye bɛnkan in ye janvier kalo san 2024, k'olu bɔra a kɔnɔ bi, u t'a la bi, u t'a la sini. Alizeri dun sen don ko anw ka kɛlɛ in na, a fanba ye o ye banbaanciwale kɛbaw, nijuguyawale kɛbaw, maa minnu bɛ yen n'olu ko fo ka Mali bɔrɔtɔ k'a tila k'olu ka fan d'u ma, ninnu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donnen don Alizeri fɛ. O kun sinsinnen don ni sɛbɛn min ye ka se ka o lawaleya, min ye accord d'Alger in ye, Falayi, ale tun ye o ye. Asimi ninnu ye ko fin ye, u k'u t'a la bi, u t'a la sini, wa min ye sɛbɛn in ye, u tɛna jɛn n'o ye. Fɛn filanan jumɛn ye Mali ni Alizeri futinɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, Falayi? O kɛra avril kalo tɛmɛnen, sanko avril kalo, ni o ye san 2025 avril kalo ye. Mali pankuru dɔ de filɛ nin ye k'i mɔnɔbɔ banbaanci wale kɛbaw Mali ni Alizeri dancɛ la, k'a bɛ goni jigin ka waati min, Alizeri ye drone avion min don ni maa t'a kɔnɔ, a y'a gosi ka taa bɔ ka bin. Tirikikaw kun t'a dɔn, Falayi, ja drone hɛ ni magara la yɔrɔ min na, fɛn fɛn kɛra, ale fana b'o bɛɛ mara a yɛrɛ kɔnɔ. Alizeri kɛlen ka drone gosi, o kuma cayara kosɛbɛ. O senfɛ sa, min ye Alizerikaw ye, u y'u ka lasigiden wele, Mali fana y'a ka lasigiden wele, dancɛw datugura ɲɔgɔn cɛ, min ye pankurun tɛ don ɲɔgɔn fɛ yen. A ko waati Mali ale ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ a yɛrɛ ni maa minnu bɛ jɛkulu kɔnɔna na, n'o ye AES maaw ye, olu y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛ Mali senkɔrɔma don don nin waleya in na. Falayi, fɛn sabanan jumɛn bɛ yen n'o ye Alizeri tɔɔrɔ kosɛbɛ? O ye k'a fɔ nin waati laban in na, AES ale sigira. AES sigilen, Mali, Burukina, Niger, olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min, Alizeri y'a ye k'a fɔ n'ale ma farati, ale ka seko n'a ka dɔnko, ale bɛ min fɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ye ko ninnu y'ale kɔladenw n'a ka bololaminɛmɔgɔw ye, k'o tɛna se ka sɔrɔ. Kuma tɛ ko Mali ɲɛmaaw, ko in kun bɛɛ bɛ olu de bolo, olu de kɛlen don ka gɛrɛntɛ ta. Wa min ye AES ye, a baaraw bɛ kɛ n'olu ka kuntilenna. O y'a sɔrɔ Asimi bɛ kow ɲɛmaaya la. Falayi, Alizeri nana ye k'a fɔ nin ko in, nin tɛ ko ye. O la sa, min ye sɔnɔgɔya ye, an ka na ni o ye. Nka a mana ten dɛ, wulikajɔw kɛra, cɛsiriw kɛra, kumaɲɔgɔnyaw kɛra. Min ye Tebboune ale ni Cani ka ɲɔgɔnyew senfɛ, a na kɛ kɛrɛfɛ kumaw la, Falayi, min tɛ fɔ maa ye. Kuma in nana bin o kɔnɔna na koyi. Karisa, ne ko aw teri ye ninnu ye, a ko de bɛ cogo di? Ɛɛ, ninnu wa, olu ka ko man gɛlɛn koyi. U ko ko k'u to yen, u yɛrɛ b'u ka jamana mara cogo min na, aw k'aw sen b'o la pewu. A k'u to yen k'u ka ko ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye. Wa aw yɛrɛ ka fɛn o fɛn bɛ yen, n'o y'u ka fɛɛrɛ n'u ka dabaliw ye, aw k'aw sen bɔ o la. Anw n'u bɛ jɛ la, u bɛ ka anw lafiya bi, u bɛ k'an lafiya sini. Wa min ye Cani ye, a y'a jira fana k'a fɔ Mali ale tɛ se ka min ye jamana foyi bila o sanfɛ ka kɛɲɛ ni baara minnu waleya minnu sigira sen kan. A kɔni waati a gwanna maa caman na, sabula a y'a sɔrɔ Mali ni Alizeri a bilennen don kaki. Maliden caman ta tora a kɔnɔ, sabula min ye Nizɛri jamanakuntigi ka taama in senfɛ, maaw m'a faamu. Falayi, kɔsa in na, min ye irisilakaw ye, olu wulila k'u jɔ ko in na koyi. U y'a jira sa k'a fɔ aw jamana fila, aw tɛ se ka kɛ fiyewu, an na anw bɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw bɛ kari ɲɔgɔn na. Anw ka wolomasiri tabaw, an ka minɛnw, an ka kɛcogo, an ka kɛlɛ siraw bɛɛ lajɛlen, aw b'o bɛɛ gundo dɔn. Na aw karila ɲɔgɔn na, o tuma na anw b'a kɛ cogo di? Min ye irisilakaw ye, u nana ye k'a fɔ fɛɛrɛ jɔnjɔn min bɛ na dɛ, an ka taa n'a ye sɔrɔ kunda dɛ. Alizeri ka funu kun yɛrɛ ye mun ye? Ale tɛ fɛ fiyewu jamana wɛrɛ ka na i sago kɛ Mali la k'ale to. Wa ale yɛrɛ bolo, a ka jatew la, min ye Mali ye, min ka gɛlɛn ale ma Maliko la, Falayi, fangaw tɛ basigi. Fanga ma sigi bi, sinikɛnɛ sinima ma, maaw bɛ wuli o nɔfɛ. Wa min ye Mali yɛrɛ ye fana, olu bolo banbaanciwale wale kɛlɛli, u tɛ se o la. A mana kɛ cogo o cogo, ni u ma farati, u bɛna don ale Alizeri fɛ yen. O la sa, ɲɛfɔli kɛra Alizeri ye, i sigi k'a filɛ don nataw la, n'u bɛ se, n'u tɛ se, i bɛna a ye degun n'u y'o sɔrɔ, n'u bɛna se k'o kunbɛn, n'u tɛna se k'o kunbɛn, i bɛna a ye. O kumaɲɔgɔnyaw tora senna, Falayi. Jamana fila bɛɛ lajɛlen y'i kuru a ta kan waati ni waati. Min ye Alizeri ye, ale bɛ bɔ ka kumaw fɔ Mali ma jɛrɛbaw kɛnɛ kan. Abulayi Jɔpu n'a ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔli ta la, a fana bɛ tasara kɛ. Min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan, kibaruya dilaw ka taa fara hakili jagabɔkɛlaw kan, nka maa bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan, Falayi, ko ni jamana fila si tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to han. I y'a ta cogo o cogo, Malien min bɛ bi n'o bɛ Alizeri jamana kan, a ka ca ni maa 100 000 ye, Falayi. Alizeri ka min fana bɛ Mali kɔnɔ yan, a ka ca ni maa 100 000 ye. Wa min ye kalo o kalo, Alizeri bɛ se ka sefa wari miliyɔn 600 fo ka taa se 700 ma, a b'o de sɔrɔ a ka minɛnw nali n'a ka pankuru nali ni sirabaw nali, dumuni ni fɛn minnu bɛ don Mali kɔnɔ. Maliden minnu fana bɛ Alizeri, n'olu tigɛra ka bɔ Alizeri la, k'u tɛ se ka na u ka janajaw kɛ, u tɛ se ka na u ka jamanaw lajɛ, u tɛ se ka b'u kan ka na u ka denbayaw lajɛ, cɛ bɛ yan fɛ, muso bɛ yan, ko nin bɛɛ lajɛlen kun kɛra ko gɛlɛnw ye. Min ye baabu yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya kɔsa in na, o ye banbaanciwale juguwale kɛbagaw ka wulikajɔ laban in ye. Wulikajɔ min kɛra Anefis, o na kɛ o ye Alizeri sɛbɛkɔrɔ jigi tigɛ ka kɛ ni waleya ninnu ye. Nka o y'a sɔrɔ min ye Sergei Lavrov ye, ale fana ni AES jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiriw bɛ kumana Nizɛrikaw fɛ yen. Baabu in nana bɔ ka bin koyi Falayi, ko minisiriw ye da tugu ɲɔgɔn da la ko anw tɔw ka bɔ. Fɛn bɛ fɔ kunnafonidilaw ɲɛna koyi, u bɛ bɔ ka na min fɔ, an nana balimaya ni sindiya sira la, komi aw yɛrɛ b'a dɔn an ka jamanaw ka di kɔrɔlen, an nana o de sira la. Nka mun yɛrɛ ye ko kun ye, o tɛ fɔ kunnafonidilaw ye fiyewu Falayi, fo n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ni maa ye baro kɛ maa lajɔ n'o donna ko in kɛnɛ kɔnɔna na. Mali ni Alizeri k'u kɛlen ka ji kɛ ɲɔgɔn na bi, ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ bi Falayi, k'a sɔrɔma yɔrɔ bɛna kɛ mun ye, o ye kɔni ye bɛɛ ɲɛ bɛ min na, pankurun olu bɛna tɛmɛ, lasigidenw bɛna segin. Nka ko ɲininkali min bɛ bɛn ni kelenya baara bɛna kɛ cogo di, lakana bɛna kɛ cogo di? Mali jamana yɛrɛ ka frontière, a dancɛ min ka jan ni jamana bɛɛ lajɛlen cɛ, o bɛ Alizeri ani Alizeri de ni ɲɔgɔn cɛ, o lakana ko bɛna kɛ cogo di? Kuma jumɛn bɛna ko o la? Irisilakaw ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o la? Ko don nataw ni waati nataw ni waleya minnu bɛna sigi sen kan, k'o dɔrɔn de bɛ se ka jaabili kɛ. Ko nka bi fan fila bɛɛ lajɛlen kan ka fɔ tare tare, n'o y'a sɔrɔ maa min ta tɛ ko wɛrɛ ye. Nka ko Alizeri ye Alizeri ye dɛ, ko maliyɛnw k'o t'u hakili la Falayi. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. Wolomasiri tabaw ka dagatigi, n'o ye Jean Élisée Daw ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko Mali a n'a jɛɲɔgɔnw wulikajɔ ni cɛsiri yaasa ka se ka se sɔrɔ Mali fan 14 na, o baara hukumu kɔnɔna na, k'u ye banbaanciwale wale kɛbaaw JNIM maaw ani FLA, ko u y'u jateminɛ k'a fɔ ko nin waati in na u taalen don u daga tuguni Aguelhok ale masurunna na. Min ye pick-up caman ye, armée ye o jɔlen ye kununko tile kɔnɔna na Aguelhok fanfɛla la. Gosiliw kɔni kɛra, gosili minnu ye sanga sen sɔrɔ kosɛbɛ, laɲini tun ye minnu ye, u ye olu sɔrɔ. Nka jaabi min sɔrɔla la sa, armée y'a jira sa k'a fɔ k'a bɛ k'o kiimɛli kɛ, ko ni Ala sɔnna o jaabi na da maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wolomasiri tabaw ka cɛsiri n'u ka timinandiya n'u ka bolodi ɲɔgɔn ma Mali fan 14, ko dɔ de bɛna fara a kan don o don yaasa maaninfinw n'u bolominɛnw bɛ se ka lakana cogo min, jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na. U ka wulikajɔ yɛrɛ belebeleba ye min ye, o ye sa nin waati laban ninnu na jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka ni lafiya ka se k'u ka baaraw kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. Nka min ye Jean Élisée Daw ye, a ko ko an bɛɛ lajɛlen k'an janto an yɛrɛ la, an ka kɛ maa sɔmi jalenw ye. Wa min ye magwan ye, an ka o kɛ waati o waati n'an ye fɛn ɲama min faamuya, sabula armée fɔlɔ k'o ye anw dugudenw ye, u ka fara olu ka se n'u ka wulikajɔ kan yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya halisa Anefis mara la. Falayi, min ye irisilakaw ka wolomasiri tabaw ni Gatia maaw ni MSA ni Mali sɔrɔdasiw ye munumunu saalo dugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ka taa yɔrɔw lajɛ kow bɛ cogo di. O munumunu saalo senfɛ sa, u kɔni taara ye mɔbiliw caman, olu dɔw karilen don, olu tiɲɛnen don. A na kɛ dogo wo belebeleba dɔ fana tun bɛ yen, kuranɛ o taara ye yen, pistoletw fana yera a ko senfɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko a yɔrɔ ninnu caman na, joli kɔni de suurulen don, jolikɛnɛ jalen don kaki dugukolo la. Ko b'a jira sa k'a fɔ maa minnu kɔni ye wulikajɔ ninnu kɛ Falayi, a na kɛ garde corps y'u ni di ɲɛmaa olu ka duuru don fiɲɛ na ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na, sabula ko min ye Bilal Ag Acherif ka garde corps kɔni binna yɔrɔ min, ale ni kɛlɛkɛminɛn minnu tora, olu de tiɲɛnen filɛ nin ye. U tun bɛ wo minnu kɔnɔna na, n'u tun kɛlen don k'u dogo turutu minnu na, o de yɔrɔw filɛ nin ye. Min ye sɔrɔdasiw ye, ko k'u ka wulikajɔ fana senfɛ, u ye minɛn caman ye. Nka u kɔni danganiyara min kan, o ye k'a fɔ nasijiw ni kuranɛw kɔni, u y'olu caman fana sɔrɔ yɔrɔw la yen minnu bɛ yen, i b'a jira sa k'a fɔ ko min ye kitabuko ninnu, ko o bɔra o b'u bolo, u b'a kalan sa wa. U t'a kalan sa wa? Olu kɔni y'u sɔrɔ cogo min na, o tɛ se ka o dankɛnɛmaya fo ni maa minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan. Nka u y'a jira sa ko wulikajɔ ni cɛsiri ale na to senna sa, yaasa min ye Anefis n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na, maaw k'u ka baara kɛ wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. An bɛ taa Burukina Fasokaw fɛ yen. Burukina Faso min ye AES kɛlɛkɛcɛw ye, olu ye sɛbɛn jɔnjɔn sɔrɔ sariya ko ta nasira fɛ min b'a jira sa k'u ka wolomasiri tabaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na. Kabini juma tɛmɛnen, lajɛ bɛ senna Burukinakaw olu fɛ yen, lajɛ min ye fɛɛrɛ lajɛ ye min bɛ se k'a jira cogo min na sa wolomasiri taba minnu Mali, Burukina, Niger, u ka kow ka sinsin ka se ka dɔ fara a kan. Bɛn kɛra fɛn minnu na sariya ko ta nasira fɛ, wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ni kɛlɛkɛcɛw ye, u y'o baara kɛ. Général Célestin Simporé, ni ale ye Burukinakaw ka jamana minisiri ye, minisiri min bɛ u ka wolomasiri tabaw kunna, ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan. Burukina ka ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo, lajɛ in ɲɛmaaya fana tun bɛ ale bolo, sabula Burukina bilama ale de bɛ AES kunna. Mali nagakɔrɔ minisiri min bɛ yen, n'o bɛ jamanakuntigi nagakɔrɔ minisiriw ka wolomasiri tabaw ka minisiriya la, n'o o ye Baru Kɛlɛtigi ye, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan, général de division Umaru Baru Jara. Min ye Niger olu ka Modi Saliu, n'o y'u ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri ye, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Baabu nana bɔ ka bisa an ye sɛbɛn minnu ci jamana ɲɛmaaw ma, u ye bɛnkan di ka yamaruya di k'an ka baara kɛ ni a ye. Sigana minnu bɛ a la, u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ a la. Falen minnu bɛ na sira fɛ sa, olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na, u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ. Anw yɛrɛ tun jɔrɔna minnu kɛ sa, u sɔnna a caman ma ko baara bɛ se ka kɛ ten. Min ye ɲɛmaaw ye, olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa, Ibrahim Traoré, ale y'u bisimila k'a da yir'u la k'a fɔ sa ko baara kan ka taa sira min fɛ, baaraba minnu kɛra bi, u ka dɔ fara a kan yanni sɛbɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka koloso. I bɛ ko k'u ka baara daminɛ, kɔnɔli t'a la tuguni dɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri fan 14 bɛɛ lajɛlen k'u k'a sanalama yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na. Kuma tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw, olu ka bɔ joona. Baara in kuncɛli hukumu kɔnɔna na sa, n'Ala sɔnna a ma, sɛbɛn min sɔrɔla a la, a na tila jamana saba in wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ, baara ka se ka kɛ. Kɛlɛkɛcɛw fana ka ɲɛmaa, n'o o ye Makan, général de brigade Makan Alassane Jara, ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye Burkina Faso kaw olu fɛ yen. An bɛ segin ka na so, an bɛ taa Gawo, Tɔnbukutukaw fɛ yen. Tɔnbukutu, n'o o ye an ka kɛlɛkɛcɛw gendarme olu ka marabolo wolonwulanan ye, dugukolo ko hukumu kɔnɔna na, olu ye yɔrɔ sɔrɔ sa, yɔrɔ min na u bɛ se k'u ka ɲɛnajɛw kɛ, yɔrɔ min na défilé bɛ se ka kɛ, yɔrɔ min na kalan bɛ se ka kɛ, yɔrɔ min na n'o a bɛ f'o ma sa ko place d'armes. Place d'armes in kɔni, u y'o dilan k'o ɲɛ kosɛbɛ Tɔnbukutu dugu yɛrɛ kɔnɔna na, yaasa ni gendarme ka ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ yen, n'u ka kalan fɛn fɛn bɛ yen, n'u ka lakɔlɔsili fɛn fɛn bɛ yen, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yen. Ko in ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa, o ye contrôleur principal de police Bakun Kante, ale yɛrɛ ye Tumutu o gouverneur ye. Min ye marabolo ɲɛmaa ka taa ɲɛsin wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ yen, n'o ye duurunan ye, n'a sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukolo ko hukumu kɔnɔna na, colonel Seydou Basiru Ɲaganu Silansi, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Ɲɛmaa dankan, n'o o ye Mohamed Sise, délégation spéciale, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan, ani wolomasiri taba ɲɛmaa fɛn bɛ Tumutu dugu kɔnɔna na, ka taa fara maa mafalen bɛɛ lajɛlen kan ani tawudeni taw. Baara in nana kurunbonkari nin bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna. Sefa wari miliyɔn 20 k'o de donna baara in na. Gouverneur y'a jira sa k'a fɔ ko a b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ko sabula nin na kɛ fɛɛrɛ ɲɛnama ye sa yaasa min ye dugukolo ko ale ka ɲɛda kura sɔrɔ. Baaraw tɛmɛnen kɔfɛ, maaninfinw ka hakɛw dafalen kɔfɛ wolomasiri tabaw ka gun kan, sisan yɔrɔw ka jɔ, yɔrɔ minnu bɛ to sa, o bɛ to, o bɛ se ka kɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye wolomasiri tabaw bolo. Min ye Bakun ye, a y'u wele sa yɔrɔ in ka se k'a minɛ ka ɲɛ, a ka to ka to yɔrɔ ɲɛnamaya la i n'a fɔ a kurakuranin dilen filɛ o ma cogo min na. Commandant militaire, n'o o ye Seydou Basiru Ɲagandu ye, Silansi ye, ale ye kuma ta. A ko ko yɔrɔ min jɔlen filɛ nin ye, ko fara jalan dɔrɔn tɛ, han, biriki jalan faralen tɛ ɲɔgɔn kan, k'a kɛlen don fɛn ye, fɛn min bɛ taasibila kɛ ka miiri kɛ k'a jira k'a fɔ ko don dɔ la maa dɔw ye baara kɛ, u taatɔ u ye nin sigi sen kan, k'a na ti sɔrɔdasi nataw ma tiɲɛ ye Tɔnbukutu dugu kɔnɔna na. A ko fana ko nin yɔrɔ min dilannen filɛ nin ye, ko baarakɛminɛn de don, baarakɛminɛn min don, yɛlɛma caman bɛ se ka k'a kɔnɔna na. Place d'armes don cogo min na, kalanw bɛ se ka kɛ yen, maaw bɛ se ka wele fana ka lajɛw kɛ yen, wa ma dugudenw n'a ka d'olu ye fana, olu fana bɛ se k'u ka lajɛw kɛ a kɛnɛ kan, sabula kɛnɛ fɛrɛlen don. A y'a jira sa k'a fɔ falayi ko yanni bi cɛ, ko Tɔnbukutu gendarme sigiyɔrɔ, ko cɛncɛn de tun kɛlen don k'a lakoori, ko nka ko bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la, ɲɛgɛn kuraw u y'olu jɔ, min ye maa lafiya yɔrɔw ye, olu fana jɔ, sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na sa, ka yɛlɛma don ko la pewu. Min ye o baaraw ye, olu kɛra. Gendarme ka ɲɛmaa min bɛ Tɔnbukutu dugu kɔnɔ, lieutenant colonel Abulayi Faruku Kulubali, ale yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko nin baara min kɛlen filɛ nin ye, ko o nana sɔrɔ minɛn kuraw fana dira u ma. Wulikajɔ ni cɛsiri jamana ɲɛmaaw fɛ don o don, u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Ko wa ko min ye cɛncɛn min tun kɛlen don k'olu lamini, Ko nin y'o ko nɔgɔyalen ye koyi, ni Ala sɔnna a ma, ko dɔwɛrɛ fana bɛna fara a kan don nataw kɔnɔna na. A ko ko o y'u ka brigade territoriale min bɛ Direkaw fɛ, k'u bɛna o dilan ka yeelen kɛ o la, ka taa fara min ye ɲɛgɛnw ye k'o dilan o kɔnɔna na. État major yɛrɛ fana, u bɛna ɲɛgɛn kura wɛrɛw fara o kan tuguni, ka se ka basigi ni lafiya lana cogo min na. Gendarme o gendarme, i mana don kɛnɛ in kɔnɔ, k'a dɔn sa k'a fɔ ko min ye baara min kɛra. Nka k'a b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ, Falaye, k'u k'u hakili to u ka musaka ko la, sabula ni musaka ninnu bɔli kan ka teliya, baaraw ka teliya, sabula olu fana mago bɛ yɔrɔw la, yɔrɔ min b'a to u bɛ se ka k'u lafiya yɔrɔw ye waati nataw olu kɔnɔna na. K'a b'a to fana min ye cɛdenw ye, u marali n'u baarakɛcogo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya, bonya ni karama ani sariya olu labatoli hukumu kɔnɔna na. Baabu in kuncɛra ni fɛn tigɛli, ruban tigɛli ye, ka kɛnɛ bila sa maaw ka se ka don ka a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔnaw lajɛ. N'an bɔra Tumutu, an bɛna Bamakɔ, an bɛ taa min ye GENIE kɔnɔna na, 34e bataillon, olu ye fanfare n'a bɛ f'o ma ko bataillon de musique des armées, o bɔko wɔɔrɔnan minnu donna kabini san 2023, olu ka kalankuncɛ tun bɛ sen na. Kalankuncɛ in kɛra juma tɛmɛnen. Min ye bataillon musique de l'armée ale yɛrɛ jabala la, maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan sa, o ye AT maaw ka ɲɛmaa ye, n'o ye colonel Bakari Jara ye. Wolomasiri taba ɲɛmaa fana caman tun bɛ ko in kɛnɛ kan. A yɛrɛ sa k'a fɔ maa minnu bɛ sa, n'olu ye fanfare baara kɛ nin waati in kɔnɔna na, maa 153, o de ye kalan in kɛ. Muso tun ye 41 ye a la. A bɛɛ lajɛlen ye buru fiyɛ kalan kɛ cogo min, Falaye, k'u ye marifaci fana kalan kɛ. Han, marifaci ko yɛrɛ de ye waati jan ta, sabula anw bɛna dɔrɔn an ko ko min fanfare, an bɛ taa don la, o ka nɔgɔn. K'o t'a la tuguni dɛ, i b'i labɛn de k'a dɔn n'i donna fanfare fana kɔnɔ, i bɛ mugu ci cogo min, i b'i yɛrɛ lakana cogo min, i bɛ se ka mɔgɔw lakana cogo min. Ko o de fɛɛrɛw sigira sen yaasa u yɛrɛ ka se ka kɛ tuma o tuma ni maa mago jɔr'u la, u ka se ka wuli ka jɔ kɛ u yɛrɛ ye fɔlɔ, u ka se ka wuli ka jɔ kɛ jamana fana ye. O de la sa, dɔnkili kɛrɛfɛ, dɔnkili kalan kɛrɛfɛ, dɔnkili kumakanw kɛrɛfɛ, u ye marifaw fana ɲɛ jira u la, ɲɛsiri ka baara, kɔngɔ minɛ, minnɔgɔ minɛ, ka taa bila bugutu dɔ kɔnɔna na, k'a fɔ k'aw ka segin ka na Bamakɔ aw ɲɛ sirilen. Falaye, ka marifa d'aw ma aw ɲɛ sirilen, aw ka a sigi sen, aw ka a bɛɛ lajɛlen sogolo. K'u ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ. Min ye fanfare yɛrɛ ɲɛmaa ye sa, n'o ye lieutenant Jugu Sisoko ye, a ko nin sen in kalan ni tɔw ta ma kɛ kelen dɛ. Ko tiɲɛ don, laadala olu b'u sigi kilasi kɔnɔ i n'a fɔ kalandenw b'a kɛ cogo min. Ko sen ta, u taara kɛnɛjɛ yɛrɛ ka so ka taa ka baara kɛ, yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ ko ja ko tulonkɛ t'a ko la tuguni. A kɔni ye foli tanu ta ka ɲɛsin maaw ma, maa 153 min ye nin baara in kɛ, ani u ka karamɔgɔw ɲɛmaa minnu tun bɛ kɛnɛ kan, k'olu fo. U ka bataillon de musique maakɔrɔ minnu fana nana, olu bɛɛ lajɛlen, k'olu bɛɛ lajɛlen fo. Chef de bataillon fana, n'o ye colonel Salifu Samake, ale ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin baara in kɛcogo ɲuman na GENIE ale kɔnɔna na. Falaye, an bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na CNT kɔnɔna na. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, ayiwa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, hôtel Lafiya ale cogo kelen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. CNT ale ka tile 90 baara, n'a bɛ f'o ma ko session d'avril, o kuncɛra juma tɛmɛnen. Baara in tile 90 in, min ye Maliki Jaw, général de corps d'armée, ale ka baabu kuncɛ la, a ko k'u ye sariyakisɛ caman de sigi sen kan, min b'a daminɛ marabolo olu kamabɔli ko kota nasira la, min ye mara kamabɔli yɛrɛ kota nasira fɛ, ka taa se fonctionnaires ka sɛbɛnw ma. Fɛɛrɛw fana sigira sen kan sa, sanu ani dugujukɔrɔ nafa, olu bɛ se cogo min na ka don ba la, k'o sariyaw sinsin kosɛbɛ, a n'a a labɛncogo. Ka taa se min ye kuran ni jiko o minisiri fana, u y'o fana ɲininka kosɛbɛ baabu ninnu bɛɛ lajɛlen na sa. Farikolo ɲɛnajɛ minisiri fana nana ni sariya kura ye, sariya kura min bɛna to sa Mali farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen, n'a bɛ f'o ma fédération, olu kan k'u ka sariyaw falen don nataw kɔnɔna na, sabula min ye sariya min yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko fɔ an ka jamana kɔnɔ, o yɛrɛ sariya sunba o falenna ka ban. Baara caman bɛ yen, Maliki Jaw ko u y'olu kɛ. Min ye CNT maaw ye sa, u ye wulikajɔ fana kɛ ka kɛ ni san musaka ye, n'o ye san wɛrɛ musaka baara bɛna kɛ cogo san 2027. U y'u ɲɛda o sɛbɛn fɔlɔ fana kan. Maliki Jaw y'a jira sa k'a fɔ ko a bɛ taasibila kɛ kɛnɛ in kan ka ɲɛsin maaw ma, maa maa ye degun sɔrɔ avril kalo tile 25 janjo in senfɛ. A y'a jira sa ko taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin général d'armée Sajo Kamara ma ani maa maa binna kɛlɛkɛcɛ fara min ye dugudenw kan, ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya. A ko Mali kɔni bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni, min ye AES jamanaw fana, u bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni. Maa minnu kɛlen don k'u ɲɛ tana k'u ye, k'u k'u labɛn ko sabula min ye AES kɛlɛkɛcɛw ye, ale ni sɔrɔdasi minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ, k'u bɛɛ lajɛlen labɛnnen don fo min ye lafiya ni basigi, u ka dugudenw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Maliki Jaw ye foli ta ni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ani gouvernement, u ka wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. Falaye ko session nata ye ko kiimɛli bɛ k'a la han, n'o ma kɛ a ti ɲɛ. Sɛbɛn dili tɛ, o sɛbɛn lawaleyali f'u ka kɔmasegin kɛ o de fana kan, parce que nin ye kuma ye, papiye minnu bɛ ta ka di, i n'a fɔ kɔrɔlen an tun b'a ye cogo min, u nana maa 127 i bolo kɔrɔta, aw sɔnna, o taara. Mais a wolola mun na? A bɛ ka mun yɛlɛma? N'o ma don a la dɔrɔn, nafa foyi tɛ sɛbɛn ninnu tali la. An bɛ dugawu kɛ min ye session budgétaire ye, n'o bɛna daminɛ octobre kalo nata in na, Ala ka o jira an na. Olu kɔni taalen n'o sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fɔlɔ, nka yan'u ka na, gouvernement fana bɛ se ka sariyaw ta n'a yɛrɛ ye, sabula o yamaruya sɛbɛn d'u ma, n'o ye ordonnance ye. Dunan b'an fɛ yan, Falaye, min ye farafinna kelenya tɔnba commission ɲɛmaa, n'o o ye Mamudu Ali Yusufu ye, ale nana kununko. A kunbɛra maa min fɛ sa, o kɛra Abulayi Jɔp ye Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ na. Maa kofɔlen nana sa, bolodiɲɔgɔn bɛ se ka kɛ cogo min na, a ka jɛkulu, n'o ye farafinna ka kelenya tɔnba ye, ale ni Mali, o bɛ se ka sinsin cogo min. Min ye tile 2 baara don, bi ani sini. Minisiri a y'a jira sa k'a fɔ ko maa mafalen ani jamanakuntigi bɛna na ɲɔgɔn ye, nka yan'o cɛ, olu yɛrɛ n'a kan ka sigi ka kuma kɛ, sigi ka kuma min bɛ tali kɛ Mali ka kuntilenna ni Mali ka taabolo la, Union africaine yɛrɛ ka fɛlaw ye minnu ye, olu bɛɛ lajɛlen baara bɛna na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuluba faama sigiyɔrɔ la, ale ni Abulayi Jɔp ka minisiriso o kɔnɔna na, sabula Asimi ale kan ka a bisimila bi tile in ale kɔnɔna na. Min ye jɛkulu min sigilen don an fɛ yan, n'a bɛ f'a ma ko Thé sahélien, Thé sahélien jɛkulu ye jɛkulu min bɛ bɛn ni kelenya ko fɔ an ka jamanaw kɔnɔna na. Baaraw u tun y'olu daminɛ Nizɛrikaw fɛ yen, Tamagarankaw, u taara olu fɛ, olu yɛrɛ ye jɔnjɔnba di min ye Ayisata Bundi ma, ale min kɛlen don ka nin ko in bɛɛ lajɛlen hakilila sigi sen kan. Yanni Burukina ta cɛ sa, u nana zo da Mali la ka Thé sahélien sigi ka ɲɛfɔli kɛ baabu kɛnɛ kan. Keba Jalo tun bɛ ale maa dɔw kumakan ta, an ka jɛ ka olu lamɛn. Vraiment, an nana espace thé la, thé tɛ k'a fɔ aw b'aw sigi thé dɔrɔn minni na. An bɛ problème caman résoudre a kɔnɔ, surtout bi bɛn thème tun ye mun ye? An ka bɛn ni kelenya ni fɛn sabati an ka sigida la, pour que an bɛ problème guerre min kɔnɔ, terrorisme min kɔnɔ, a bɛ se ka ban cogo min na. Vraiment, nin kɛra fɛnba ye ne bolo, a diyara n ye. An bɛ son excellence honorable Acheta sa majesté, an b'ale fo. Vraiment, a nana ne ni hakilina min ye ka a jukɔrɔma tintin a la, la coordination est à côté de lui à tout moment. Ne fɛ, AES nin créera walasa gɛlɛya mun b'an kan, Mali ni Burkina ni Niger, gɛlɛya kelen de don, n'o ye k'a fɔ terrorisme baara min bɛ sen na, k'o kɛlɛ. A baara ma nɔgɔn. Donc a bɛ Mali ni Burkina ni Niger kan cogo min na, aw ɲɛ b'a la, a tɛ an kɛrɛfɛ jamana si kan ten. Wa nin fana, n'an bɛ jɛ k'o baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka kuma ni hakilina kelen ye, an ka kuma kelen fɔ, an ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ. Donc a bɛ a kɛ fanga bɛ don an na, barika bɛ don an na, gɛlɛya min b'an kan, an bɛ se k'o kɛlɛ ka ɲa, k'o wuli ka bɔ an kan. Mali ni Niger ni Burkina, an bɛ fa la, an bɛ ba la, anw de ye kelen ye. An ye kelen ye sira caman fɛ. K'a fɔ an ni tɔw tɛ kelen, o tɛ dɛ, mais ni kobilen dara aw tɛgɛ ɲɔgɔn fɛ, o bɛ aw ka kelenya tɔ sinsin. Donc o baara de don. Donc k'a bɛ se ka kɛ cogo jumɛn sariya sira fɛ? Sariya sira fɛ, an bɛna a lajɛ. A kuma fɔra, ne ka kuma tɛ, mais ko ka se ka sariya so dɔ dilan an yɛrɛ ye min bɛ se ka an ka sariya ko dɔw baara kɛ. Mali ni Niger ni Burkina bɛ se ka jɛ o la. Mais n'i ko mɔgɔw ka kɛ kelen ye fana, donc sariya dɔw bɛ se ka ta fana walasa ka kɛ n'i bɛ Mali la, n'i bɛ Niger ou bien n'i bɛ Burkina, i tɛ se ka kɛ dunan ye. Donc o fana baaraw bɛ sen na. Donc an b'an bolo di ɲɔgɔn ma hali bi walasa an ka kɛ kelen ye, an ka se ka gɛlɛya mun b'an kan k'u wuli hali bi. Bi an bɛ hukumu min kɔnɔna la, o de ye an bɛ se ka fɔ farafindenw ka bɛn ni kelenya, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, yaasa an bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye. Farafinna kungo, o y'an bɛɛ lajɛlen kungo ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'i y'a ta k'a jateminɛ bi, jamana saba min y'a a décidé k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, n'o ye Mali, Niger, Burkina ye, baara min don, a ka gɛlɛn kojugu. Donc anw seko ni dɔnko baarakɛlaw, anw bɛ i n'a fɔ dungarew. Dungare ye min ye, maa b'i jɔ o de la k'i yɛrɛ ye. Donc a ka kan anw fɛnɛ kan an jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ, yaasa nin jamanadenw ninnu bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. Ni maa saba ye fɛn daminɛ, a ka ca ala fɛ, ni o ɲɛna, maa tɔw na fara anw kan. Donc ni anw ko ko an b'a baara kɛ, a tɛ taa fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Donc bi ne ye n yɛrɛ sɔrɔ a hukumu kɔnɔna la, ka se ka na ka masala, ka hakilina falen falen kɛ, k'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko bolongedennin kelen tɛ se ka bɛlɛ ta. Anw farafindenw, n'an ma min kɛ an kungo la, maa wɛrɛ tɛ an dɛmɛ ka an kungo kɛ an yɛrɛ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, maliden dɔnnen bɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ de, maliden dɔnnen bɛ ni mɔgɔ ladon de ye. Farafinna yɛrɛ binakun kan, Mali labɛnnen don ka hali kariya k'a ka dugukolo fan dɔ di, min bɛ se ka kɛ sababu ye farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. O ye an bɛnbaw ka tabiya ye, o y'an masaw ni an ka kɔrɔlen. Donc k'an yɛrɛ sɔrɔ hukumu kɔnɔna la bi, ka se ka dakuruɲɛ dama dama fo la, o ye nisɔndiyaba de ye ne bolo. AES nana cogoya min na, donc ne ye n sigi ka miiri, n ko ah, n ko ne bɛ se ka, en tant que association ɲɛmɔgɔ ye, ne fana bɛ se ka mun kɛ pour que ka n seko kɛ AES kɔnɔna la en tant que association. Donc n ye n to o de la. Ɔ, miiriya nana na ka cercle du thé sahélien. An ka projet kun don, o ye pause sahélienne ye, mais an y'a kɛ ka yɛlɛma kɛ cercle du thé sahélien ye pour que an ka taa, an ka wuli, an ka taa Nigɛrikaw fɛ yen, ka taa u an sɔgɛrɛ u la, k'u dɔn, ka population dɔn, ka bɔ yen k'an bɛ taa Burkina Faso, wala ka taa olu fana k'a ɲini k'u dɔn, wala ka sɔrɔ ka segin ka na Mali la ka kun cɛ ye. Donc o kɔnɔna la sa, ne n'u kumalen, ɔ, u ye an ka cercle du thé nin baro nin k'a bila u ka égide kɔnɔ, u ka bonya kɔnɔ, c'est ça, voilà. Donc o kɔnɔna la, an taara Niger, vraiment an ye bonya ni karama sɔrɔ yen. O kɔnɔna la, vraiment an ni sultan, sultana mɔgɔw bɛɛ. O kɔfɛ, an taara activité wɛrɛ kɛ yen. Maintenant que AES bɛ yen, pour moi an bɛɛ de ta ye sultana ye, voilà. Donc o cɛsiri kɔnɔ ani an ye activité minnu kɛ, ɔ, sultana yɛrɛ ko ko sa majesté El Hadj Aboubacar Sanda Umaru, o ye élevé k'an kɛ a denmuso ye, n'o ye Meriam ye, Meriama du sultanat du Damagaram. N'an bɔra thé sahélien kɛnɛ kan, an bɛna min ye an ka togodaw n'an ka marabolo, olu kɛnɛ kibaruyaw la. Yɔrɔ sokaw fɛ yen, sanji ye nali min kɛ ani sanji bɛ ka nali min kɛ, o bɛ ka fisa olu ma kosɛbɛ. U yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ nin nana kɛ sababu ɲuman ye yaasa olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ, sabula u kun ɲɛ mɛnna sira la. Marabolo fana caman na, i n'a fɔ Koro barajikaw fɛ yen, Sikaso ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ, olu musow fana kun y'u ka nɔgɔw don nin waati na. Bɛɛ lajɛlen bɛ ka ji sɔrɔ cogo min, o kɛlen don nisɔndiyaba ye kosɛbɛ an ka marabolo caman kɔnɔna na. Ko ka dugawu kɛ sanji halisa Ala ka ale taa ɲɛ. Nka sanji ko ta nasira la sa, météo maaw ko an ka hakili to an yɛrɛ la. San minnu bɛ nalen, fiɲɛw b'u kɔrɔ, maaw k'u hakili t'u la. Fala, n y'a f'i ɲɛna cogo min na, 13e arrondissement maaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ anw yɛrɛ ka sigida kɔnɔna na, u y'a jira sa ko kununko surɔ, muso dɔ fala ye, ale cɛ, e ko cɛ ma bɔ ko fila kɛ su kɔnɔ wa? Ja muso sigilen don k'ale kɔnɔ ni bese ye. Ɔ, muso in kɔni, a minɛna. An ka kibaruya sɔrɔlenw na, a minɛna nin waati la, nka cɛ su o de yera kununko kabini 15 heures waati fo ka taa se 20 heures ma. Sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw tun bɛ sen na. Yɔrɔ kɔni fara jama la tewu, sabula bɛɛ dabali banna. Ɛɛ, k'an ma maɲini dɔɔni nin ye. Ɔ, ko de filɛ nin ye, 13e kɔni, a ko kɛra. N'Ala sɔnna ma, an na tila ka se sɔgɔmada in na ka taa ko tɔ sɛgɛsɛgɛ. Kelen wɛrɛ fana bɛ yen, marifa de yera o bolo, o tun kɛlen ka marifa minɛ k'a sigi k'a cɛ kɔnɔ fala ye. Nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra kununko 13e maaw fɛ, min ye kɔnpol Modibo Ka Jara n'a ka cɛdenw ye. A sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na, n'Ala sɔnna a ma, an yɛrɛ na se sɔgɔmada in na k'an bolo da a ko tɔ kan, maa fɛ faamuya bɛ se ka k'a la cogo min na. Kɛrisiyanekaw u dusu kasilen don fala ye, k'a sababuya kɛ mun ye, maa dɔw bɛ yen, olu ka jibondo n'o bɛ kɛ n'o ye château d'eau ye, u ka duguden minnu bɛ yen n'o olu ye fasoden ɲumanw ye, u y'u bolo don u jufa kɔnɔ ka jibondo min dilan u ye n'a panneau solaire dɔ de filɛ nin ye ka taa o bɛɛ lajɛlen suwa kalo tile 21. Kɛrisiyanekaw, Usubiɲaɲakaw, u dusu kasilen kɔni de ye a ye sa k'a fɔ ko min ye u ka panneau solaire 10, a kɔni bɛɛ lajɛlen sɔgɔ sɔgɔra k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a halaki. Nin tɛna na se ka baara kɛ tuguni ka se ka ɲɛ i n'a fɔ u sago, k'a sɔrɔ min ye château in ye, a kun sara kosɛbɛ dugudenw ma, a kun y'u lafiya kosɛbɛ u ka nakɔko ta nasira fɛ. U ka duguden minnu bɛ kɔkan sa, olu de kɔni bɛ Europe ninnu na, olu de ye musaka di yaasa nin bɛ se ka jɔ cogo min na. Nka nin waati in kɔni na sa, u y'a jira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ dugawu kɛ sa yaasa nin waleya cɛjugu ninnu u tigiw bɛ se ka ɲini cogo min na ka kɔn cogo min na. Jɛkulu min bɛ yen n'o o sigilen don nin ko in kunna sa, n'o ye Abibu Sisoko n'a ka dankan ye, maire, olu bɛɛ lajɛlen ani Tomorakaw, olu ye ko in ɲɛfɔ olu bɛɛ lajɛlen ye. Wa u nana kɛnɛ fan fana ka na ko lajɛ, waleya in ale kɛra cogo min na, u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Dugudenw kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u ye moto nɔw ye yɔrɔ in na. Baara cɛjugu in kɛbaa, u kɔni ye moto ta sa ka duuru don fiɲɛ na ka taa Usubiɲaɲa. U y'a jira sa k'a fɔ ko o fanfɛla ninnu fɛ, n'o ye dugu kɔnɔna ye, minɛn minnu tiɲɛna sa, u y'a jira sa ko dugudenw kɔni kamana gannen don bi. U kɔni ka baaraw bɛɛ lajɛlen nin y'o jɔlen ye. U b'a fɛ sa sariya tigilamɔgɔw ka baara kɛ yaasa nin ko in bɛ se ka dankɛnɛmaya cogo min na. Gundamukaw fɛ yen, maa min ye bɛɛ da baki la ɲinan, a bɛ bɔ olu de fɛ yen. Kamalennin a tɔgɔ Ibrahim Badu. Ibrahim Badu, ale de kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye 18 buruburu 18 20 sanfɛ. O la sa, kabini a don dugusajɛ, min ka directeur d'académie maaw ye ka taa se gouverneur ka maaw ma, olu wulila ka taa Gundamu dugu kɔnɔ, maa kofɔlen ka taa bonyamasegin kɛ a ye. CAP ɲɛmaa ka taa fara u ka académie directeur kan sa, olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye bonya di kamalennin ma, n'o ye cadeau caman ye. Yaasa a bɛ se cogo min na sa, a bɛ se k'a yɛrɛ maloba dɛmɛ n'o ye yanni jamana ta ka d'a ma, sabula a kan ka na Bamakɔ fala ye, premier national ale ni minisiri kan ka ɲɔgɔn ye ɲinan ta ye musomaya la han. O baki ko hukumu kɔnɔna na, min ye numujɔn Togola ye, ale ka baki kɔni, ale y'o sɔrɔ k'a si to san 72 la. A y'a jira sa k'a fɔ ko ale ye ɲɔgɔndan caman kɛ, nka baki tun t'a bolo. Wa ko k'a jira denmisɛnninlakaw la fana ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri, u k'o fara u boloda la yaasa cogo min na kalan kɔni u kana sara a la fiyewu, ko ale ka baki ɲinikun ye o ye. Kayikaw fɛ yen, min ye Alaji Ɲani ye, Alaji Ɲani bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Kayi tele o tigi de ye ale, ani arajo Kayi, olu bɛɛ lajɛlen bɛ ale de ka mara kɔnɔna na nin waati in na. Kamalennin a kɔni ye i cɛsiri kunnafonidiko ta nasira fɛ fo ka nɔbɔ, sabula min ye arajo ni tele ni bɔlɔlɔ siraw ye, a y'o baaraw kɛ fo ka se a dan na. Sisan sa, bolomayɛlɛma a y'o de ta ka restaurant ale ni boulangerie ni pâtisserie k'olu sigi sen kan, Kayikaw bɛ se ka lafiya cogo min. Waleya in sa, yaasa ka se k'a ɲɛfɔ, min ye arajo Mali filanan, olu kɔni sera a ma sa yaasa ka se k'a ka tɛmɛsira a n'a ye baara ninnu kɛ cogo min na, n'a ka fasoden ɲumanya waleya ninnu, k'a daminɛ arajo baara la, ekɔlidenya la, fo ka na se bi bi in na, kɛnyɛrɛye tigilama a bɛ k'o sira fana ta Kayikaw fɛ yen. Misali min don yaasa denmisɛnw bɛ se ka a nɔbɔ cogo min na ka se ka kɛ ale ɲɔgɔnna ye. Waleɲumandɔn sigi o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kangabakaw fɛ yen. Samaya Malamini ale kanubaa n'a lafasabaa, olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛrɛ belebeleba kɛ ka waleɲumandɔn kɛ a ye. Kɛnɛ in sigira IFM kuru kɔnɔna na. Baabu ninnu kununko an ye olu yira la. An bɛ taa fan fɛ falen, an bɛ sɔrɔ ka na min ye jamana kɔkan kibaruyaw olu la. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka Senegalikaw fɛ yen, Thiès tribunal ale ye maa saba bila ka taa kaso la. Maa saba min bilara ka taa kaso la sisan, u kan ka kalo kelen kaso datugulen, u kan ka o de kɛ, ani sefa wari 10,000 ka o sara. Maa kofɔlen ninnu sa, k'u kɔni ye dɔ kɔni ni dɔ de ka cɛnimusoya bolo ta sa k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ. Waleya in kɛra bɛɛ lajɛlen ye a ye. O la sa, kiiri tigɛlen kɔfɛ, kiiritigɛlaw y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni kan ka min ye Sefa wari 10,000 de sara ani kalo kelen kaso Senegalikaw olu fɛ yen. Nizeriyakaw fɛ yen, FMI maaw y'a jira sa k'a fɔ ko Nizeriya bi ko sɔrɔko gɛlɛya, o de bɛ k'a to da dumunifɛnw bɛ ka gɛlɛya, o de bɛ ka dɔ fara fana fantanya ni kɛlɛ kan Nizeriya kɔnɔna na. A bana ta Nizeriyakaw dun y'a jira sa k'a fɔ k'olu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na. Nka Falayi ko Nizeriyakaw fɛ yen, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, jamana fanba kɔngɔ bɛ u la han. K'o de kɛlen don ka binkanni misɛnninw caya u ka dugu kɔnɔna na. Zambi jamanakuntigi dankan, Ala ye ale kisi ka bɔ pankurun bin dɔ la, n'o ye hélicoptère ye. Olu tun taara yɛrɛ kofɔ dɔ la sa u ka jamana marabolo dɔ kɔnɔna na. Ni ale kisira, maa 7 tɔ min kɔni b'a nɔfɛ sa, olu kɔni joginna. Pankurun in yɛrɛ, u k'a ko bɛ ka lajɛ sa ka to k'a dɔn maa minnu kɔni joginna sa, olu ta ka na n'olu ye u ka faaba ale kɔnɔna na. Zambikaw bɛ wulikajɔ la sariya sunba bɛ se ka falen cogo min na, yaasa jamanakuntigi ale bɛ se ka to a nɔ na cogo min na, o baaraw de bɛ sen na. Ebola République démocratique Congokaw fɛ yen, ko dɔ bɛ ka fara a kan, maa 1759 bana in a yer'o de la, maa 600 o de fatura ka kɛ ni juillet kalo tile 9 ye. Kiimɛli laban u y'o kɛ. Farafinna ka kelenya tɔnba ale y'a jira sa k'a fɔ k'a bɛna wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa don min n'a y'o sigi sen kan dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la. Min ye Mohamed Ali Yusuf ye, ale ye jamanaw wele halisa u ka dɔ fara dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli kan faso ka baarakɛdabaw olu kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiriko ta nasira fɛ, maraboloko ta nasira fɛ ani maaninfinw minɛnw ka mago bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na. U y'a jira sa ko fɛɛrɛ min kɔni sigira sa, a bɛna ka kɛ sigi sen kan fo ka se san 2063 o san ma, n'o ye u ka agenda 2020 2063 ye. Espagnekaw fɛ, tasuma ye jenini min kɛ, maa 12 o de tora a la. Nka a yirala sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na sa, min ye tasuma kɔni jiginna kosɛbɛ Andaluskaw fɛ yen, min ye u ka maire ka dankan ye, ale yɛrɛ bɔra ka kuma k'a jira sa k'a fɔ ko maa 1000 minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila sa, k'olu yamaruyala u ka segin ka na u sigiyɔrɔ la. États-Unis jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko ni Iran kɔni y'a fɔ k'u b'ale de faa, k'a bɛ Iran ko ban pewu. Ko ka bagabagali ta ka ɲɛsin k'u b'ale Trump faa wa, k'ale kɔni bɛ Iran ko ban pewu. Nin waati in na, jamana fila in fɔlen don ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ détroit d'Ormuz ko ye. Fala, n'aw ko ko kɛlɛ banna ka sɔrɔ kɛlɛ kun ma ɲɛnabɔ, kɛlɛ ma ban dɛ. Bɛnkan sɛbɛn ko sɔrɔla, aw ma détroit d'Ormuz ko kuma fɔ k'o ban ta ye. Ameriki ka kɛlɛ kɛ kun ye pétrole de ko ye, pétrole ka don a sagoya n'a dungɔ la, o de kɛlɛ de bɛ yen. N'o kɔni kuma ma kɛ kɔni, k'a taara mamu k'a bila, kɛlɛ ma ban dɛ. Iran fana ko k'a labɛnnen don Falaye, wa ko min ye drone ni a tɔw ye, k'o caman b'u bolo. Ni gosili kɔni taara ka ɲɛsin u ma, k'u bɛ se se o se la, k'u fana b'o kɛ ka ɲɛsin États-Unis ma. Wa u y'a jira sa k'a fɔ ko détroit d'Ormuz, olu y'a fɔ cogo min, a na kɛ ten cogo la, wa u b'a datugu, u b'a datugu fo waati min na ni u sera ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma ko ko in ka sigi sen kelen kan, o ye olu ka laɲini ye. Katarikaw ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya kununko, n'o bɛnna juillet kalo tile 12 ma, olu ka masakɛ kɔrɔ n'o ye Atar Sheikh Hamad Ben Khalifa ye Al Thani ye, ko Ala ale ka kalifa minɛ a la kununko. Maa kofɔlen sa, ale ye Qatar mara k'a daminɛ san 1995 ka na se san 2013 ma, k'a ka janajaw kan ka sigi sen kan Katarikaw olu fɛ yen. Falaye, an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. US Buguni ale y'a ka jɛrɛ kɛ, n'o y'a ka assemblée générale ye. Assemblée générale senfɛ sa, u ka tɔn ɲɛmaaba yɛrɛ Falaye, k'ale ye walan sɛmɛ. Isaka Jakite, an ka jɛ k'a lamɛn a yɛrɛ da, a ye min fɔ a ka walan sɛmɛ ko kun kɔnɔna na. 2022 depuis mandat daminɛ tuma, ne ko n bɛ dan mandat kelen de ma, parce que Buguni mɔgɔ ka ca. Ni mɔgɔ dɔw kɛra président ye avant moi, o mɔgɔw ka ca, dɔw fana bɛ kɛ président ye après moi. Ne kelen tɛ Buguni ka den ye. Je me suis battu, n sera ka min kɛ, o de ye nin ye. A ɲɛna o, a ma ɲa o, aw de bɛ se ka o lawaleya, k'o apprécier. Ce n'est pas à moi d'apprécier. Donc ni o mandat kelen banna et que an bɛ nin situation modèle la, moi je pense qu'il est temps de donner a place di mɔgɔ wɛrɛ ma, mɔgɔ wɛrɛ fana ka na USB ɲɛmɔgɔya la, a kɛ dɔn ko jama bɛ Buguni, mɔgɔ wɛrɛ bɛ Buguni min tɛ Isaka ye. Ne de remplacer o Zumanasi ye Sise remplacer, Sise ye Sise remplacer, Sise avant Sise, santigi ninnu, fonctionnaire caman kɛra USB président ye. Donc pour vous dire que mɔgɔ wɛrɛ fana bɛna après Isaka. Mais bi bi in na, Isaka kɔni ka mandat banna et Isaka démissionné na. Isaka ma démissionné wuli ka fɔ dɛ k'a fɔ k'a démissionné na dɛ. Isaka ye réflexion de kɛ k'a fɔ n y'a fɔ n ka layidu, n b'a timɛ fɛnɛ. An yɛlɛnna o, ne démissionné na, an jiginna o, ne démissionné la. Donc il faut que les gens le sachent, ça c'est clair et net. Ayiwa Falaye, An bɛ taa coupe du monde kɛnɛ kan. Marɔkaw, olu kɔni seginna ka t'u ka so. Délégation bɔra Boston k'i kunda Rabat, Rabat kan. U kɔni kun sigilen don ni kunbɛnli min a ma k'o ye han jama ma jama m'u ɲɛfa. Coupe du monde yɛrɛ nin waati in na sa, bi min donna a la, o ye bi 261 ye. A bɛ n'a fɔ bi 2 buruburu 7, o de donna ntolatan bɛɛ lajɛlen na. Maa minnu bɛ yen n'olu ye carton sɔrɔ sa, carton jaune kɛra 181 ye, carton rouge o kɛra 13 ye. Ale yɛrɛ ka ca ni coupe du monde tɛmɛnen o ta ye. Min ye ko minnu bɛ yen sa, ni maa bɛ se k'i ɲɛ da olu kan sa, n'o ye koba ye, o bɛ se ka kɛ sa i n'a fɔ bi minnu donna Allemagne fɛ, ale ni Curaçao kan ntolatan na, 71. Arbitre fana, olu fana bolo ma ja ko u ye carton di kosɛbɛ. Kylian Mbappé, ale kɔni ni Messi, olu bɛ ɲɔgɔn na hali bi, 88 bɛ olu bɛɛ lajɛlen bolo. Maaw sigilen don k'o ko lajɛ. Jude Bellingham, 6 b'ale fana bolo. Ale fana bɛ ko in a ko tɔ la halisa balontan in na. O la sa, n'i ye quart de finale ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ sa ko min ye Maroc kɔni, ale dasira Faransi fɛ. Angleterre, ale y'i wasa don Norvège la. Argentine, ale ye Suisse battu. Ninnu sa naani, olu de bɛna na demi-finale ta ni Ala sɔnna a ma. Sini nɛgɛ kanɲɛ 19 waati, Faransi ale ni Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Sinikɛnɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 fana, Angleterre ale ni Argentine bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Afrique du Sud ntolatana min bɛ yen, n'o ye Jayden Adams ye, k'ale ale ka kalifa minɛ a la sibiri tɛmɛnen kalo tile 11, k'a si to san 25 la. Maa kofɔlen Mamelodi Sundowns ntolatana don. Min ye coupe du monde ye, a y'o fana ntolatanw bɛɛ lajɛlen kɛ Afrique du Sud fɛ. Kapkaw fɛ yen sa, k'u y'a sɔrɔ sa ko a kɔni su taara ye yɔrɔ la, yɔrɔ min n'o ye dumunikɛyɔrɔ dɔ ye. Polisiw k'olu kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli sigi sen kan. Nin bɛ dan sigi bi sɔgɔmada in na kunnafoni na. Kunnafoni min dira aw ma Ana Jara, Fala Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sababu ɲuman k'an ye, si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma, Ala ka dɔgɔkun timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Funteni ani kurantigɛ, ka fura sɔrɔ o la, a fɔ Emicom SARL. Yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile, Emicom SARL nalen don ka na wasa kɛ. Kit min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la, o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo.